Balimamuso keleya ni mago dun safu. N'a keleya dɔn balimacɛ lu keleya ni mago dun safu. Ne ka sogo sa cɛ bolo. An bɛ ka taa ci dɔ de. I sen sen. I sen nɔ sen nɔ. Na n k'a lajɛ. E yɛrɛ bɛ ne ni n ba cɛ la don i yɛrɛ b'a dɔn. Cɛ min minɛn ko ye ka ji ta ye ka yɔrɔ fura ye wa den cɛsiri ka n'ala ka ne ka tɔnɔ bɛ nin kɛ tan tɔ. N t'o k'i kɔ digidigi n bɛ se k'o kɛ mais ka taa na san sugu la awɔ n t'o kɛ n tɛ se k'o kɛ dɛ n b'i fɛ mais n tɛ se k'o kɛ. Balimamuso keleya ni mago dun safu. N'a ma keleya dɔn balimacɛ lu keleya ni mago dun safu. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana jugu dɔ bɛ dunuya la. An tile, ne mago bɛ tulu ni sɛfan de la. Tulu joli la? Wɔngɔn tan. Sɛfan joli la? Kelen. N'i ye fo k'an jatigɛ. Ɔ cogo di tan? E cɛ sɔnna ka bɔ wa? Adama a taara ɲɛgɛn de la ne fana bolila ka na. Ala kɛ kabako ye. Sinaw bɛ yen. Awɔ i kɔrɔmuso dun? A bɛ yen nɔ. Madu. A bɛ yen nɔ i bamuso tɛ yan a n'a ka kuma caman o bɛɛ bɛ yen nɔ. Kɔri i ti k'a sɛgɛn dɛ. N b'a sɛgɛn koyi. Ko fo ni tɛ tobili kɛ. Adama e fana i ser'o ma sa e kan k'i dege tobili la ten sa. Ee ne bɛ tobili kɛ koyi. An ka so ne tun bɛ tobili kɛ. N nana bɔ n kɔrɔmuso fana la ko ka tobili o place la. N tɛ se k'o kɛ. I b'i den k'a dɛmɛ dɛmɛ dɔɔni sa olu tɛ fosi ye. Ayi n tɛ se k'o kɛ sa. Wala Adama awɔ. K'an bɛn o la. Awɔ k'an bɛn. Bana saba de bɛ dunuya la. Keleya jugu ye bana jugu ye, ɲɛgoya jugu ye bana jugu ye, jarabi jugu ye bana jugu ye. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana jugu de bɛ dunuya la. Kadi, ça va? Ko ka? Non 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 non, an tɛ muso furulen tigɛ minɛ quoi. Mun na? E parce que furula ka ban. Furula ka ban ne tɛ se k'i tigɛ minɛ o dɔrɔn de don. Ça va? Ça va. Baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ n na. Cɛ denko ninnu ma sigi sen kan fɔlɔ. Awɔ an b'a kan. A b'a kan? Unhun. Ne Kadi ne ma foyi faamu e cɛ ka Kadi ko la. Ah bon i ye fura de k'a kɔnɔ? Ne ma fura fosi k'a kɔnɔ ne cɛ bɛ n fɛ de. Ne b'a dɔn a b'i fɛ kan ni kɔni tɛmɛna fɛ kan. Aa cɛ n'i m'a lajɛ i sɛgɛrɛ min b'i bolo i ka dɔ di muso tɔw ma ne ma foyi faamu e ta in na dɛ. Ne cɛ kɛra ne fɛ cogo min ni e kun kɛra ne fɛ ten ne cɛ kun tɛ taa ne ta ka bɔ e bolo. E ni Kadi ta yɛrɛ kun ma bɔ fɛ la. Han? Donc i bɛ fɛ a bɛ fɛ ka mun fɔ k'a cɛ bɛ ka min kɛ o de ye fɛ yan. Nin tɛ fɛ dɛ. Ne ka teli wala ne bɛna taa n mago la. Ok k'an bɛn. K'an mun fo ka se ni ɲuman ye. O ye cɛ ta ye fɛ ye. Cɛ ka cɛ non a bɛ forme na sisan. Non non ayi non ni muso bɛ forme na i b'a fɔ sinon foyi. Foyi. E cɛ ne ma f'i ɲɛna ko nin kɛra muso furulen yan. Awɔ i y'a fɔ. Min bɛ ne bolo n ka cɛ kɔni b'a dɔn ko ka fisa ni Kadi. Awɔ a fana y'a bɛrɛmata ye tiɲɛ yɛrɛ la. Cɛ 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 cɛ. Mais i b'a dɔn k'u k'a cɛ ta in na yan gansan tɛ yan. Cɛ Kadi ninnu bɛ ko caman dɔn koyi. Se ka kɛ mɔgɔ t'a fɔ kari. Cɛ ala k'an bɛɛ kisi nin ma. Ɔ n'a bɛ cɛkɔrɔba fana kɔnɔ k'a tɛ fɛn min sɔrɔ n'a y'o sɔrɔ n ka cɛ a t'a y'a jo ye koyi. E putain ni kuma ye cɛ dɛ. A tɛ cɛkɔrɔba kɔnɔ k'a fɛn sɔrɔ n'a y'o sɔrɔ cɛ. Walayi. Awa! Awa! Hali bi so kɔnɔ yan. I da ye. Ne ma foyi sɔrɔ. Ka taa bitigi la ka na i ma foyi sɔrɔ. An taara mun ɲini bitigi la n'o b'a sɔrɔ n bɛ na kɛ. A fɔ i kun taara yaala la. I y'a faamuya n taara yaala yɛrɛ de la. Ne ni nimɔgɔmuso an ye ɲɔgɔn ye bitigi da la o. Kadi a n'a cɛ yan. A n'a cɛ wa? Ko a ko ne ma k'ale cɛ donna ɲɛgɛn na k'ale fana bolila ka na bitigi la. Ne yɛrɛ kabakoyara koyi. Alahu akibaru. Nin n'a cɛ kɔni walayi don o don kuma kura. Walayi. Ɔ i tɛ bi tobili kɛ sa ne ka taa n da dɔɔni wa. Ne ba ayi ka n'i kumakan na jigin o la n tɛna kɛ. Adamu sabali sa. N tɛna kɛ n tɛ n'i ka tobili kɛ ne na kun tɛ ka tobili. Daya yɛrɛ han ne tun nana tile fila kɛ min na a banna o ne na taga so. O dabila sa, ne m'a fɔ n k'e kana bɔ ka sɔrɔ i m'i sara ne la wa? I fana ka fɛn dɔw bɛ yen olu to sa ka di i fana sa. Mun na? E bɛ se ka bɔ ka bɔlɔ minɛ a jɔja fɛ tuguni. Bala, n taara n ka sanni kɛ bitigi la wa hali sini ni ne mago bɛ bitigi kɔnɔ ne bɛ taa n ka sanni kɛ. Ne ko ne man kɛnɛ, est ce que e sera ka taa fura ɲini ka na di ne ma? Han? Ɔ ne ma ne est ce que ne ban'o ma? Han? Kana ka sira ba jurunda de bɛ bɔ ten ka sira minɛ a kun fɛ. I tɛ ba jurunda ye dɛ. Ne de ye furu sura ani farida n ka woro tan. Voilà, a to n bɛ taa fura ɲini ka na. Eh, ne ka saliko in kelen de ka min danga bi, Ala de b'a dɔn. Ala ni saliko bolo ne yɛrɛ ɲinɛna telefɔni ko bɛɛ kɔ. Mais n famana ka lɛfu sigi TikTok kan. N bɛna lɛfu sigi. I ka taa ka saliko in ɲinɛ ko bɛɛ kɔ. Ɔ. Voilà, lɛfu sɔnna sisan. Voilà, a ye gara Tabate Tabate, a ka kɛriniw bila quoi. Wala ni TikTok famana cɛ. Han? A kana jigin na ko ka ca. Awa a ye gara Tabate Tabate. Wayi solo jara wala n bɛ yan baasi foyi tɛ i yɛrɛ dun. I bɛ yen. Ɔ e gara Tabate i ka kɛrinin bila. Eh? Cɛ n ka forfait banna. Kana nɔri ka dɛ. N'i bɔra i b'a sɔrɔ. Nɔgɔ ninnu to i b'a na n b'u. A bɛɛ to yen. Kana foyi kɛ yan. I to so kɔnɔ dɔrɔn. I bɛ taa fura ɲini ka na. Ne tun bɛ k'a muɲu kɔrɔ de, a bɛɛ de banna sisan. Sisan kɔni tan tɛ yen nɔ walayi. N laban bɛ da sɔgɔ e da la ka bɔ ka taa mɔgɔw ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ka n'i sɔrɔ so kɔnɔna na yan nɔ. Finɔgɔ in tɛ, hali n'i taara fura ɲini fo Miami de, i bɛ segin ka na finɔgɔ nin ko yan nɔ. Keleya dɔn balimamusolu, keleya ni mago dun safu. N'a ma keleya dɔn balimacɛlu, keleya ni mago dun safu. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana jugu dɔ bɛ dunuya la. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana saba de bɛ dunuya la. Keleya jugu ye bana jugu ye, ɲɛgoya jugu ye bana jugu ye, jarabi jugu ye bana jugu ye. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana jugu de bɛ dunuya la. Jarabi bugu ye bana jugu ye, keleya jugu ye bana jugu ye, hasidiya ye bana jugu ye. Ah, ngɔlɔbɛ kuru kelen di yan. Segu fali bɛ yan. Segu fali. Ɔ o kuru kelen, voilà, o kuru kelen di yan. Dun bɛ yan. Ɔ o kuru kelen di yan. Nin bɛ yan. Voilà. Minɛnden k'a bila o la. Ayi n'a ye nin kɔni sɔrɔ ka k'a kɔnɔ, bana fɛn o fɛn m'a k'a bolo la, o bɛɛ b'a bila. Ne ka e to yen ka bɔ ka bɔlɔ minɛ fo ka n sa o tigɛ yan. Tigɛ. Voilà, n bɛ tila ka na warimisɛn tɔ minɛ, i y'a mɛn? Ɔhɔ, n bɛ tila ka na. Ka taa ka forfait 200 la n y'o bɛɛ jeni yɔrɔnin kelen. Eh, Diko. Ouais, Aïssa. Taa jumɛn de? Taa foyi tɛ yen nɔ. Ba. A bɛ di? Cɛ n teliyara dɛ. Cɛ i tun bɛ live kɔnɔ dɛ. Mun bɛ live kɔnɔ kɛ? Forfait 200 la ne sigilen kelen fɛ k'o bɛɛ jeni yɔrɔnin kelen. Ee Diko TikTok bɛ taa. Ne ko. Zɛgɛtɛ kibaruya. Zɛgɛtɛ. Ee ne da tɛ zɛgɛtɛ ko in na bilen koyi. Fɔlɔ zɛgɛtɛ tun taa ne nɔfɛ so, an bɛna gɛrɛn na, mais a t'o kɛ sisan dɛ. Dugu mana jɛ, a bɛ taa ba kutu de nɔfɛ, a n'o bɛ taa dugu kutuba ɲɔgɔn fɛ, ka yaala ka du ka kolankolon kɛ, wala ka sɔrɔ ka na gɛrɛn na. Ne tun bɛ na n'o kuma de f'i ɲɛna ten. Ba kutu, i bɛ fɛn o fɛn ye la zɛgɛtɛ ko la, a bɛɛ ye ba kutu nɔ ye. Bamananden kɔni ka kɛ ko tɛ bamanan furaw dɔn wa? O ye kalo ye dɛ. Nin tobi ko saba bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ, Kadi i b'i yɛrɛ sɔrɔ. Kadi! Jatu. Voilà mon amour. Oh, arrête. La beauté de Diabo. Kadi la servante, ne kelenda. Voilà, furaw filɛ nin. Ngɔlɔbɛ, Segu fali ani ju. Diɲɛ bana o bana maa k'i golo la, n'i ye nin dobiko saba kɛ, ka dɔ min k'i wusu, k'i ko n'a ye, i yɛrɛ jɔlen i bɛ sin ka bana de taatɔ la ye, a bɛ taa ka bɔ i la suɛ, yanni lahara jɔ don cɛ a tɛ ɲɔgɔn ye. Bala, ne m'a fɔ k'e ka taga ne ye dɔgɔtɔrɔso la ka taa visite kɛ ne na fɔlɔ wa? Ayi, ni kɔnɔmaya banaw n'i kɔni ye nin fɛn ni kɔnɔ a b'a jira ko fɛn min don. Kɔnɔmaya bana, n y'a f'i ye ko kɔnɔ bɛ ne na. Han? Ne ka kɔnɔ tɛ e fɛ sa ka n den faga ni sɔnja ya. Bala, nin ye mun fura ye? Ngɔlɔbɛ ni fɛn don. Ayi, hali ni kɔnɔ t'i la, n'i mɛnna i ma kɔnɔ ta, n'i ye nin min ko saba n'a ko saba tɛ. E bɛ kɔnɔ ta. Sisan, denko hami t'e la. San 16. Ne bɛ kɔnɔ ta o kuma di. Bala, ne ba ni n fa bɛ taa ni ne ye dɔgɔtɔrɔso la ni ne man kɛnɛ. Ne ma deli farafin fura la o. Nin di yan nɔ. I ko ka fininɔgɔ bilen. Fininɔgɔ bilalen filɛ an fɛ. I k'a ko fo k'a jɛ fini jɛman ninnu hali tasi kelen kana sɔrɔ a la. An t'olu ko ɲɔgɔn fɛ sa. E ni jɔn? O tun bɛ kɛ fɔlɔ de mais sisan o tɛ kɛ. Tɛmɛ i ka taga fini ko. E ka foyi tɛ ne tɔɔrɔ. Yugo, Zɛgɛtɛ bɛ taa sunkuru tigɛ fan o fan, Bakutu nɔ de don. Hali n y'a mɛn ko den dɔ b'a bolo kɔ kɔfɛ yɔrɔ la yen, ko Bakutu de y'o ɲini ka d'a ma. Mais ne tɛ foyi fɔ. Ne bɛna maga Zɛgɛtɛ kan fo Zɛgɛtɛ b'a yɛrɛ ɲini a la ka segin. Ayisa, e k'o ko ninnu fana faamuya sa. Zɛgɛtɛ tɛ sɔn olu ko ninnu ma cɛ. Wa Bakutu yɛrɛ tɛ sɔn k'o kɛ n ka cɛ la. Ɲɛna kɔni o bɛ taa yala ka kolankolon kɛ, mais a tɛ sɔn k'o kɛ k'a b'o dilan ka di Zɛgɛtɛ ma. E bɛ Bakutu dɔn wa? Ne b'a dɔn kɛ. Ko a cɛnin yɛrɛ de ko man di ne ye. N'i y'a Zɛgɛtɛ kan maigri de quoi. A ko yɛrɛ de man di ne ye. Hali i b'a ye a tɛ na e kɔ dɛ. Bakutu de bɛ k'a lasu k'a kana se e kɔ yan. Aw kɔni tɛ se gɛrɛ na mais dɔw yɛrɛ kalama dɛ Ayisa. N'i kɔni ma fɛn min ye, i kana fɔ k'i bɛ mɔgɔ minɛ o ma. A to n'i y'a ye don min na, mais kan'a kɛ i y'a mɛn k'i bɛ mɔgɔ minɛ o ma. Zɛgɛtɛ ko kɔni, ale bɛ Bakutu haramuya pewu. Ne tɛ kuma dɛ, n nana ko n bɛ na sara, ɲɛna ko n bɛ na sɔrɔ gɛrɛ na mais ja ye e yɛrɛ ye k'a to yen nɔ tiri filanin na. Ni maa ka di maa ye kɔni, a ka foyi tɛ kelen. Ne ka sira foyi t'o la. E fana ka to so kɔnɔ dɔrɔn. To so kɔnɔ. Finiko ye kojugu ye. Jalamugu in bila kurun sanfɛ yan. A tɛ don so kɔnɔ. Jalamugu in bila yan. Fɛn o fɛn y'i diya o bɛɛ kɛ. Ne sɔnnen don n'a bɛɛ ye. Parce que je t'aime. Voilà, moi aussi les hommes. I bɛ fa si tɛ ko la yan nɔ. Kari. Nse. I cɛ. Ale ka ko fila bila yan. Y'ale dɔnkili da k'ale ta. Ɔhɔn Bala. Somɔgɔw ka kɛ sɛ de y'i to wa? Bala. Yɛlɛ ka di i yɛrɛ fana ye. Ee a to ma yɛlɛ koyi. Ka nisɔndiya ten o bɛɛ kun ye cɛko ye. N'i ye min na n'i ma nisɔndiya n bɛna mun de kɛ? Bala. Ni y'a fɔ bi ta ye finiko ye. Finiko ye kojugu ye de. Bala finiko tɛ kojugu ye. Fo ka taa e ma cɛbilen ye finiko la dɛ. Yarɔ n'i y'o don min na i bɛ t'i kun ci. Walayi e ni cɛbilen ta in tɛ kelen ye. Ka fini ko fo ka dɔnkili da finiko minɛn kunna. Ala. Han. Ne y'a sɔrɔ cɛbilen ninnu de la u ka gɛrɛnnaden bɛɛ bɛ fini nɔgɔ. Mais e ta tilala ka juguya n'olu ta ye. Walayi. Umu dɛ ne y'e ta in faamu. Komi cɛ t'e bolo min bɛ nin ɲɔgɔn na. Ayi Bala i jɔ tan. Olu man di yɔrɔ n ye kangari de ye k'i kana to ka n ka cɛko kuma fɔ. Yɔrɔ. Walayi e ta in tɔ tɛ fɛ e bolo. Wa keleya tɛ. Fɛn fa de bɛ e la. Ni tɛ keleya yɛrɛ mɛnɛ ɲɛ kan de. I biri muso ka fini ka bɔ. I hakili ka dɔgɔ dɛ. E hakili ka dɔgɔ e ti min. N ye mun ye? E ti tasi. N ye mun ye? E bɛ n'i jɔ k'a fɔ k'e b'o kuma de don ne tulo la yan. N bɛ du kɔnɔ. Mun na? N bɛ k'a ko bɔlɔ fɛ de wa? I bɛ ka. O tuma ne sunkuru de don wa? N ko n furumuso de don. Cɛ kɛlɛ dɔ daji duman bɛ ka seri fu la sa. Ah. Walayi fɛn fa bɛ nin ɲɛna ka di. Fa bɛ nin. An ka don an ka taa yɛrɛ la. Nɔgɔ t'i bolo so. Bala ka na ni n ta yan. Fo ka n sa. Mun na? Ne de y'i cɛ ye. E tɛ ne cɛ e ma Kadi ta quoi. E de ye Kadi ye wa? Kadi terimuso ye nin ye. Ne y'a fɔ e man di i cɛ ye sa. Cɛ yɛrɛ t'e bolo. N taga wuli an ka don an ka taa ka baro kɛ. Muso surunin ni gɛlɛya taatɔ ye dɔnna kɔrɔ a bɛ pagatu la dɔnna kɛrɛfɛ. Umu surunin ni gɛlɛya taatɔ ye dɔnna kɔrɔ a bɛ pagatu la nafigiya la. Baku min tɛ nin baku. N'a ne tɛ miiri ŋana la ne tɛ se Bala ka so. Bala ka so a donni ni ko bɛ ka kɛ ne. Nin y'a ka kunnabiri de. Walahi. Minnu ko yaasa cɛw kana jɛda ye. Voilà, k'a ko fo ka jɛ. Bala. Ne kɛra. Ɛɛ Bala. Ee Bala ye bamanan don, e ye bamanan don kɔrɔ dɛ. E ɲɔgɔnna kamalen wɔɔrɔ de biri ne filɛ nin ye npogotigi lafiliw kan. Ne ka bamananya don bɔgɔ la, ne de ye Ngolo Jara ye wa. Ko keleya to balimamusolu keleya ni mago dun safu. Nama keleya to balimacɛlu keleya ni mago dun safu. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana jugu dɔ bɛ dunuya la. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana saba de bɛ dunuya la. Keleya jugu ye bana jugu ye, ɲɛgoya jugu ye bana jugu ye, jarabi jugu ye bana jugu ye.